cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana ka na i cogo Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen
agrosipu ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka whatsapp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Utukalo ale tile 28 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la fulamuso n'o ye Jaba Sidibe an ka foli bɛ se ale ma ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie de district kɔnɔna na Jalafarakaw ka maire Seru Sako an b'a fo ka Siriman Bacili fana fo min ye monsieur le ministre le jeune Thierno Umar Asi Jalo ka foli ta ka ɲɛsin ale ma. An tɛ ɲinɛ député ka député kɔ n'o ye Douanzakaw ka député Iliasu Guro Amadou Gassama domaine kɔnɔna na min ye Kulubalilakaw ka denbaya n'o ye Buwa Kulubali ka denbaya ka bɛɛ lajɛlen fo Madu n'a kɔrɔw Bakari ka taa se an sigiɲɔgɔnw fana ma Falaye ani maaw bɛ sigi la an b'u fana fo don o don lamɛn ko ɲuman na bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ sɔgɔmada in na an sɔngokaw fɛ bin kɛra maa dɔ kan mɛ maa minnu y'o waleya kɛ armée olu maaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Sogo sɔngɔ ko a bɛ ka yɛlɛ cogo min a bɛ ka yɛlɛ ten yɔrɔ caman na banabakaw musaka min dir'olu ma k'olu ka o kɛ sanu tɔnɔ musaka min dir'olu ma sa olu ye jɛrɛ kɛ jiko ni ekɔliko u ka musaka u b'a fɛ a ka don o da fɛ Segu gouverneur ale ni Segu maabaw ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falen kɛ baara minnu bɛ se ka sigi sen kan sifinnaka caman bɛ bi olu kɔni tun ka taa sira bila pewu Bafula bɛ marabolo la ka segin ka na baaraw boloda baara minnu bɛ ka ɲɛ u bolo. Kunnafonidiko ta na sira fɛ Aki Sini lasigiden tun bɛ taamala ale fɛ yen APDP fana ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye sa a ka maa minnu bɛ marabolo kɔnɔna na olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ sapeur pompier kelen so kelen o baara daminɛna sapeur pompier yɛrɛ ka bolodi ɲɔgɔnma jɛkulu fɛ n'o ye Michel ye so kun fɔlɔ olu dira ka ban Kuluba faama sigiyɔrɔ la denmisɛnnin minnu ye baki sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ ɲamadaw tantan ka bɔ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na président ye donbolo kɛ olu ye kunungo Asimi Kuluba faama sigiyɔrɔ la fana an ka lasigiden minnu kan ka taa Mali tɔgɔla a y'olu fana bisimila premier ministre ale ni maa fila jɛkulu fila kumana muso jɛkulu minnu bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ ale ni Kouadjidougu ta olu muso bɛ ɲɔgɔn yela an fɛ yan a y'olu ka ɲɛmaaw olu bisimila min ye jɛkulu minnu fana bɛ sa n'o sigilen don AES ale la ɲɛtaa ko kunna sa Basoloma Bazie a y'o fana bisimila so ni ale ye directeur général des transports ye Falaye aw ka plaki tabali ka ca dɛ ko plaki 70 ni kɔ de dilannen don nka maaw tɛ ka taa nɔfɛ ani carte grise so nana kunungo plaki dilanyɔrɔ la ka ni ɲɛda ko kan n'o o ye Mohamed Thierno So ye ka na ko yɛrɛ lajɛ sa ko in bɛ cogo di mun ni mun bɛ se ka sigi sen kan Sikasokaw olu bɛ wuli ka jɔ la sanji a ma tiɲɛnikɛw fɛ sa nka min ye maa 6 kɔni tora la dɔw tora ji la dɔw ta kɛra sanpɛrɛn ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan Sikasokaw bɛ o labɛn na min ye Kayikaw fɛ yen fana olu fana bɛ labɛn na Kayi yɛrɛ kɔnɔna Falaye joli fiɲɛnaw de minɛna dɛ Tapa ka maaw y'u bolo da joli fiɲɛna 6 kan u bɛ wari minɛ maaw la ka joli feere wa u bɛ joli ta fana u bɛ wari fana minɛ i la an na tila ka nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛ bi jumadɔya bɛ na maa bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min Ana Jarabiya Falaye Keta bi ani ne yɛrɛ sɔɔni san an bɛna walawala aw ka faamuyali kɛ. Bamananw ko maa min wolola tiɲɛ fɔ kama o tɛ sa bololankoloya la nin waati laban in na an ka sanubɔ damaw nin waati laban in na an ka sanubɔ dugu nin waati laban in na an ka damandaw nin waati laban in na an ka kɔbolo n'an ka babolo degun bɛ a caman kɔnɔna na Falaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofara bɛ Keɲeba mara ta k'a sabu kɛ mun ye ni sanubɔ wɛrɛ bɛ bi min ka bon ni Keɲeba ye Mali kɔnɔ ne ɲɛ t'o la fɔlɔ ni yuruku ni namara ni kurutu bɛ kɛ yɔrɔ la sanuko la Falaye min ye Keɲebakaw fɛ ye degun bɛ ka se ka se maanifinw yɛrɛ ni ma sisan ni waati laban in na an y'a ye k'a fɔ Keɲeba marabolo kɔnɔna bi Falaye sanu sɔrɔli sanu marali
sanu kɛcogo bɛɛ lajɛlen n'a bɔra jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛyɔrɔbaw kɔnɔna ta ye a tɔ bɛɛ lajɛlen majɛ caman de bɛ a la an kun nisɔndiyara kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan sanu a bɛ se ka lasago cogo min dugudenw yɛrɛ bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ a la cogo min maaw bɛ se ka lafiya cogo min nka yanni o fɛɛrɛw ka lawaleya fala ye bi min ye Keɲeba mara kɔnɔna na faleyakaw ni sɛgɛn kɔni tɛ fila ye kelen bɛ faleya ka bi fala ye ndamandafiri tɛ damandafiri ye ka maaw su bɔ jiwoyo tɛ jiwoyo ye ka maaw su bɔ dugu 21 fa min bɛ yen ni sanu bɛ b'o la bi o kɔlɔlɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ kunna sini ko su min ye fajirimajɛ waati ye ɛri 2 ɲɔgɔn ko o muguci de wulila faleyakaw fɛ yen fala ye yɔrɔ jumɛn don min ye gume ni o yɛrɛ ka surun faleyala kosɛbɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na sinuwalakaw ko olu ka sanubɔyɔrɔ dɔ de bɛ yen n'o ye dabafarikaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ko a yira ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye muguci de nana daminɛ k'a ti ban pewu fo ka taa se dugutila ma anw minnu ja ka fɛgɛ anw y'an kɛ falen bɛ ka woyi fala surasi tɛ yen lakanabaa tɛ yen yanni perefe ni superefe ni fɛnw ka bɔ Keɲeba ka na fala ye sira ma ɲi min ka sur'aw na anw ye directement minɛ anw taara Senegal ka taa an jɔ ye fɔlɔ k'a ko jateminɛ n'a kɛra min ye ni dugutigi ka fatɔ ɲɔgɔnna tɛ an na segin ka na dugu bɛ jɛ tuma min na fala ye a nana ye k'a fɔ ko faleya maa 2 fatura dugudenw don u dɔnnen don dugu kɔnɔ kosɛbɛ maa dɔw bɛ olu tununa o la sa an y'an ka telefɔni ta fala ye faleya bi chargé d'affaires maa min b'a ko kunna n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la o ye Samali Koli Sisogo ye an ye Bula ɲininka nka ko bɛ cogo di a ko tiɲɛ don ko waleya in kɛra k'a kɛra jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw olu de ye nin baara in ta ka ɲɛsin olu ma faleya kɔnɔna na maa 2 fatura waati min na an bɛ Samali sɔrɔ fala ye a ko k'u bɛ o janaja yɛrɛ kɛnɛ kan ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na siganama kelen ko bolo dara o kan ko o bɛ u bolo o la sa maa dɔw tununen a ko kimɛli ma ban pewu a n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen da an tulo kan nin waleya in bɛɛ bɛ ka kɛ tuma min fala ye hakili la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'i ma fili Keɲebakaw fɛ yen barosigi dɔ kɛra ko sifinw tɔgɔla barosigi min bɛ tali kɛ sanu min ye togodala mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan o laɲini yɛrɛ dugusajɛ ni ne taara kɛ faleya o kɔrɔ ko min ye baaraw ye togoda mɔgɔw ka nafa sɔrɔli togoda mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min halisa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi nka bolofara ka fara faleya ta ka fala ye sabula samiya daminɛ ni sisan cɛ so min binna ji ye tiɲɛni min kɛ faleya dan fosi tɛ a la waleya cɛjugu minnu bɛ yen sanu yɔrɔ ditɔgɔw min ye damandaw sigicogo ye kɔw minnu tiɲɛnen don ba minnu tiɲɛnen degun minnu bɛ yen min ye marabolo ɲɛmaaw ye olu tɛ lamɛn min ye marabaaw ye olu bɛna fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ fala ye maaw bɛ u sago ni u dungɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la o de ye ko in yɛrɛ gɛlɛyɔrɔba ye bi fɛɛrɛ fɔra cogo sugu bɛɛ la yaasa dan bɛ se ka sigi nin ko in na cogo min sanu k'a tigiw nafa sifin minnu taara ɲɔgɔnna kɛ fala ye an b'u fo u ka miirina ɲuman na min don hakilina ɲumanba don a ka ɲi n'a taara a sira fɛ nka an bɛ min fɔ faleyakaw ye fala ye ka min fɔ Keɲebakaw ye ka min fɔ an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ye sanu ni dugujukɔrɔ nafa bɛ bɔ yɔrɔ min bi fala ye u ka taa kalan kɛ bololasɔnni a tɛ maa si kɛ fɛn ye aw bɛ ka kule bi ko aw tɛ ka taa baara la aw ka sigidaw la a baara dɔnni a ba aw la fɔlɔ wa aw y'a kalan kɛ wa a ye fɛɛrɛ sigi sen kan wa a y'a ɲini gouvernement fɛ aw minnu ye sifinw ye u bɛ ka taa mɔgɔw ta ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na baara d'u ma a baara bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ se ka dɔ faamuya la cogo di n'aw y'o kalanw kɛ k'o jateminɛw kɛ k'a ɲini fanga fɛ ekɔliso minnu b'aw fɛ yen ni olu bɛ ka taa aw bila géographie histoire ni nda sidɔn na aw ka jɛ o kɔ aw ka plomberie baaraw kɛ sanu bɔcogo ɲumanw kɛ sanu faamuyacogow kɛ manœuvre baara min bɛ k'a la u bɛ baara minnu ɲini ka t'olu sigi aw fɛ aw k'olu ɲɛdɔn ka aw kalan k'aw ɲɛ kosɛbɛ don dɔ la aw ti kɛ sanubɔla yɛrɛ a bɛ kɛ sanutigi de ye maa si t'a aw bolo lasɔn nka ni maaw nana aw nɛgɛ ko ouverture ce matin clôture sini fala ye séminaire b'a don ɲɛ nka a t'a dugujɛ ɲɛ dɛ nin ye kibaruya ye ka ɲɛsin sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a sifinw ka wuli k'u jɔ u ka kalan kɛ u ka ɲɛɲini kɛ an bɛ ka fɛn fɔ fɛn nin ye hali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye kalansow ka sɔrɔ ten sa nin dugu ninnu kɔnɔnaw la yaasa sanu denmisɛn minnu bɛ popapo la maaw nɔfɛ su ni tile damandaw la sinuwaw nɔfɛ minɛ k'a bila n yɛrɛ kun k'an yɛrɛ jɛya n'a ye
k'an yɛrɛ nin ye n'a ye u ka bɔ o la u ka don cɛsiri ni baara ɲɛdɔnni na n'u y'o dɔn sini min bɛ o la u bɛ min sɔrɔ la o ka fisa ni maaw ka bolola dili ye. Les grands projets existent de l'eau. Quand il s'agit de poser des bases solides dès les premiers jours, il faut s'entourer des meilleurs. Une vision d'exception. Sous la direction éclairée de Boubacar Diarra, Sodifa incarne la rigueur, l'efficacité et la force des frappes qu'il vous faut. Bienvenue chez Sodifa, l'adresse incontournable où l'ambition rencontre la puissance mécanique, taillée pour les terrains. Que ce soit pour des chantiers miniers d'envergure, des travaux publics ou du BTP l'eau, notre équipe assure une exécution irréprochable du début à la fin. Le choix de la performance, location d'engins, transport de frais et fourniture de matériaux de premier choix, tels que sable, gravier de qualité. On gère tout pour que vos réalisations durent dans le temps. Notre arsenal, pelle hydraulique puissante, chargeur, bulldozer, gradeur, camion de 40 tonnes et citernes prêts à l'action. Une flotte taillée pour pulvériser les obstacles. Où nous trouver? C'est trop simple. Pointe directement à Moussaboukou, juste en face de l'université Marie-Saint-Clair. Sodifa, la puissance qui insuffle la vie à vos projets. Contacte les numéros affichés sur l'écran et passons à l'action. Doutri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odiba, fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filani. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ yen Fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni kun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Fala ye ko yani maa min ka tugu totobila kɔ to ti dun ka maa min to i b'o k'i taama ɲɔgɔn ye an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la denmisɛnnin minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye baki tɛmɛnen in na olu welela ka na Kuluba ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kunungo min ye premier ministre ale tun bɛ yen ministrew ni calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw ka taa fara ekɔliden ni ekɔlidensomaw ni u ka karamɔgɔw kan an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Amadu Sisa Vane n'ale kalan ministre ye san kɛra cogo min na a y'o fɔ foli ni tanu ni ka ɲɛsin général d'armée Asimi ma denmisɛn minnu filɛ nin ye n'olu bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ ka se ka na olu majamu bi k'o bɛ dusu don denmisɛnnin nataw la ninnu ye an ka bi ŋanaw ye ŋana minnu ye u cɛsiri ka kalan kɛ san kalo 9 kɔnɔna na camancɛ kalansow olu kɔnɔna na n'o ye lycéw ye Fala ye ni ninnu kɔni ye ɲɛ sɔrɔ a ka ca Ala fɛ u bɛna taa kalan minnu kɛ camancɛ kalansow la don nataw la a bɛ se ka kɛ mɔnɔbɔ ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a ka kan u ka bɛrɛbɛrɛ u ka dɛmɛ yaasa siniɲɛsigi jamana ka fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o la sa jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la Fala ye
baara ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min yɛlɛma min bɛ don an ka kalanko yɛrɛ la ka se ka kɛ kalan ye kalan min ma an nafa yan'an ka taa kalan kuntalajanw kɛ ten olu kɔni ko ka nɔgɔya dɔɔni min ye denmisɛnninw yɛrɛ tɔgɔ la sa maa min ye kuma ta o kɛra Ibrahim Badu ye Ibrahim Badu i b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ bɔ dugu min na Fala ye o ye Gundamukaw fɛ ye ale de y'an bɛɛ da baki la ɲinan maa kofɔlen a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma jɔyɔrɔ min bɛ kalan na ani siniɲɛsigi la ani jamana ɲɛmaaw ye nin danaya mun da u kan k'u wele ka na Kuluba faama sigiyɔrɔ la président k'a b'ale yɛrɛ fo ko ninnu bɛɛ lajɛlen sa jɔnjɔnw olu juru baara kɛra jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Fala o y'a kɛ cogo i b'a dɔn k'a daminɛ maa 10 na ka na bila maa 5 na o y'olu taw di k'a daminɛ 5 na ka na bila 3 na o y'olu ta di fɔlɔ président yɛrɛ olu taw di sabula mara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen no kun don yaasa ka se ka denmisɛnnin ninnu u k'u cɛsiri kosɛbɛ a ko kun jɛra ni nin photo in ye Fala ye ko denmisɛnnin bɛɛ ka nin mara a bolo sini ma sinikɛnɛ ma don dɔ la an kun bɛ Kuluba han ani président yɛrɛ de ye photo ta o ja filɛ nin ye an bɛ to Kuluba faama sigiyɔrɔ kelen na hali bi jamanakuntigi an ka lasigiden minnu sugandira n'olu kan ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye lasigiden kuraw ye Turkikaw fɛ yen Inde ani Sini Asimi olu bisimila bilasirali kuma minnu bɛ yen ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen k'olu ɲɛfɔ u ɲɛna maa fɔlɔ min ni a y'o bisimila sa o ye colonel major Umaru Mayiga ye ale kan ka k'an ka lasigiden Turkikaw fɛ yen a sigiyɔrɔ bɛ bɛn Ankara ma n'o o y'u ka faaba ye a ɲinina fɛ sa baara minnu bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka dɔ fara o kan min ye maa filanan ye Fala ye o y'an ka cɛkɔrɔba ye koyi min ye Fatoma Tera ye Cour suprême ɲɛmaakɔrɔ ale kan ka taa New Delhi kaw olu fɛ yen min ye Fala nin di Fatoma ye Fatoma ye universitigi de bulalama bɛ min na o de ye Fatoma ye ale a ye nin Umaru de colonel ye wala Fatoma de ye nin ale de kan ka taa Inde kaw fɛ yen Fala ye a sigiyɔrɔ bɛ bɛn Inde faaba ma n'o ye New Delhi ye o la sa min ye terakɛ ye bɛn ni kelenya bɛ Mali ni Inde ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka sinsin o kan maa laban min bɛ sa ni jamanakuntigi o bisimila o ye Mamadu Sori Danbele ye Mamadu Sori Danbele ale kan ka taa Sinikaw olu fɛ yen ka taa an ka lasigidenya baaraw kɛ yen boloɲɔgɔnma bɛ Mali ni Sini cɛ ka se ka dɔ fara o kan hali bi Asimi a ye bilasiralikan ni cikan minnu duda u y'a yira sa k'u ye faamuyali kɛ ko la jamana kɔni sigilen don taaboloba saba minnu kan n'o ye an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bonya Mali a bɛ fɛ ka baara kɛ ni maa minnu ye k'olu yɛrɛ k'olu sugandi jamanadenw ka nafa bɛ mun na k'u ka olu t'u hakili la Fala ye n'u taara u ka baara kɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɔra fanga ɲɛmaa ka yɔrɔ la jamanakuntigi ka yɔrɔ la Fala ye an bɛna fanga ɲɛmaa ka baarakɛyɔrɔ la Burkinabekaw ka maa mafalen min bɛ yen n'o ye Basolma Baziye ye ni ale olu ka AES jɛkulu min bɛ yen u ka jamana kɔnɔna na o ɲɛmaaba ye ale bɛ taama la an fɛ yan Basolma Baziye premier ministre y'a bisimila sabula min ye AES ye a kun ye sɛbɛn min ta n'o y'a ka feuille de route ye ka se ka baara kɛ n'o ye o kimɛli bɛ senna Mali Burkina Niger kabini a nana sa Mali minisiriso bɛ jamana cɛ sira nabɔ ko kunna a n'olu maaw ye ɲɔgɔn ye u ye hakili jagabɔ kɛ denmisɛnninnakaw Basolma Baziye n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais de Pied na Fala ye AES sini n'a siniɲɛsigi ni hakilinaba minnu b'a kɔnɔna k'o ɲɛf'u ye yaasa sa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɔmasegi baara kɛ ani premier ministre o ye ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ani laɲinibaw ye minnu ye bi jamanadenw ka kumakan ye min ye o ye sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye AES yɛrɛ a yɛrɛ tɔgɔla telefɔniw ka se ka sigi sen kan kalanko ta na sira fɛ jiko ta na sira fɛ maanifin ka taa ni ka segi o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na i n'a fɔ baabu min bɛ ka kɛ ɲamɛkaw fɛ yen nin waati in na yaasa maaw ka taa ni ka segi ka nɔgɔya o baaraw ka sinsin wasadenw bɛ k'o baara mun kɛ o ka don ba la kosɛbɛ sabula jamanadenw ka nikankoba ye o ye a y'a yira premier ministre la bi ko fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan AES sifinw bɛ ka faamuyali kɛ mais ngalisa lakununi dɔ kan ka fara a ka jamanaw kɔnɔna na AES kuntilennabaw n'a miirinabaw olu bɛ se ka dɔn cogo min a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin général Ablaye Mayiga ma a ye waati min ta ko u lamɛn u kana nin fɛɛrɛ ninnu ɲɛfɔ a ɲɛna jamanadenw olu tɔgɔ la min ye premier ministre ye a ko olu kɔni bi yan sabula AES u bɛɛ de jɛ don bi u bɛɛ jɛ don sini sinsinni minnu k'a la ni ɲɛfɔli min bɛ k'a la ale ka dayɛlɛlen don u ye muso minnu bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ ale ni kɔgɔji jamanaw la olu kɛlen ka fɛɛrɛ sigi sen kan bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na o musojɛkulu bisimilara kununko premier ministre ale fɛ yen Ablaye Mayiga ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen n'o cira farafinna tɔnba fɛ musow ka bɛn ni kelenya tɔgɔ la n'o ye Liberta Mulala ye ale kɔni bisimilara a y'a yira sa k'a fɔ musojɛkulu minnu filɛ nin ye baara minnu b'u bolo farafinna kelenya tɔnba ka hukumu kɔnɔna na o jɛrɛ minnu bɛ ka kɛ kulu ye o de kɔni Bamako sugandira o musoba minnu bɛ bɛn ni kelenya o kumaw fɔ olu kana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako y'a tile damadɔ baara
la baara in kɛ kun ye min ye muso jɛkulu ale muso ŋanaw k'olu sugandi minnu ka baara bɛnnen don bɛn ni lakana ale ni cɛfɔni kan bɛ sigidi ma ka se ka o baaraw kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkaw ka ban min ye Union Africaine ka maa cilen ka na a y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka musow dɛmɛ kosɛbɛ u ka yiriwali baaraw la u ka cɛsiri baaraw la baara minnu bɛ tali kɛ sini ni siniɲɛsigi ale ni guwa o sinsinni na an ka jamanaw kɔnɔna na bɛn ni kelenya musow don fɛn caman ye musow ye wa u jɔyɔrɔ ka bon fana premier ministre ko a ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen faamu nka ale fana ye ciden ni ala sɔnna a ma kɔmasegi a n'o kɛ jamanakuntigi ye musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yaasa ci min nana fɔ a ye a ka se ka se a seyɔrɔ la muso ninnu fana jamanakuntigi fana fo wulikajɔ ni baara min b'a bolo bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na cogo min na ani musow jɔyɔrɔ min bɛ AES yɛrɛ kɔnɔna na ani farafinna jamanaw kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɛlen don ka jɔyɔrɔ min di musolakaw ma bi ko ka foli ta ni ta ka ɲɛsin an ka ɲɛmaaw ma o ko hukumu kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa misi sogo sɔrɔli k'a degun bɛ ka se Mali fan caman fɛ nka jateminɛw ye min yira sa o ye k'a fɔ bagan yɛrɛ de sɔngɔ o yɛlɛla nka min ye baganw fana ye busew ka sɔrɔli bi degunba bɛ o la sogo yɛrɛ sɔrɔli ka na suguw kɔnɔ ka taa an ka marabolo kɔnɔna na k'a ta Bamako la ka taa se Kulukoro ma Moti Segu nin bɛɛ lajɛlen la sa maaw y'a yira sa k'a fɔ ko bagan a jɔlen a sen kan ka taa di busew ma ka se ka taa n'a ye abattoirs la bi ko o de sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati na min ye baganw ye n'olu sɔngɔ kɔni yɛlɛla ka ban a yirala ka fɔ sa ko bagan yɛrɛ kɔni a fala ye bagan ko min ye 100,000 ani 20,000 ani 40,000 misi kelen o sɔngɔ bɛ maa bolo ko yaasa busew ka se k'o feere u kana bin pewu f'olu ka kilo kɛ 900 de ye ko minnu bɛ k'a feere 800 ani minnu bɛ k'a feere 700 fala ye k'olu bɛ yɔrɔ la bagan bɛ yɔrɔ minnu na ko o de la olu ta da ka di o tɛna kɛ kaselakaw fɛ ye ani Zantigila ani Buguni sira Sidoba olu yɔrɔw ale ni Manankɔrɔ ninnu y'a ɲɔgɔnnaw olu de kɔni bɛ yen ko walima ni maa min b'a fɛ ka misi mankan sɔrɔ i bɛ 100 bɔ o yɛrɛ fana na baara b'i bolo dɛ sabula f'i ka jateminɛ bagan sugu min don a n'a bɔyɔrɔ bagan yɛrɛ tali ani bagan yɛrɛ jɛkulu minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ bi u y'a yira ko tiɲɛna ko bagan min ye sogo yɛrɛ de sɔrɔli ka na sugu kɔnɔ o de ye degun ye bagan marala caman bɛ bi u y'u sigiyɔrɔ bila min ye bagan tali ye ka se ka dugubaw kɔnɔna sɔrɔ o gɛlɛyalen don sugu yɛrɛ tɛ se ka sigi sabula basigibaliya o ɲɔgɔn ɲɛlen don yɔrɔ caman na nka yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o la o ye yɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen n'olu sigilen don o de la bi sogo kɔni an si tɛ ka se k'a san i n'a fɔ an b'a fɔ a ka kɛ cogo min na laadala n'o y'a sɔrɔ Bamako yɔrɔ belebelebaw bɛ yen fala ye bagan bɛ bɔ a golo la yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen bilama n'o y'a sɔrɔ misi ni saga caman tun bɛ don yen bi min ye a tilancɛ ye o sɔrɔli o kɛlen don baara ye nka ko fɛɛrɛ ni dabali sigilen don sen kan baganw bɛ se ka sugu sɔrɔ cogo min na sugu bɛ se ka lakana cogo min k'o layidu dira yaasa jamana ka se ka o baaraw kɛ o la sa baara feerelaw yɛrɛ ni bagan baaralaw ka bolofara minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko filière viande bétail maaw fala ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lajɛ belebeleba kɛ lajɛ belebeleba min n'o nin y'a ta k'o wɔɔrɔnan ye lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka biro ale kɔni ɲɛmaya yɛlɛmali kɛra a la san 5 kura in na sa u bɛna baara mun sigi sen kan o ye ka se ka kɛlɛbaw sigi baganw ka taa ni ka segu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jɛkulu yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛmaya ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Mali sogo ye n'o ye sogo bilenman ye ko ka se ka feere sɔngɔw la sɔngɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ an ka sugu minnu bɛ se ka na sugu kɔnɔna na u y'a yira sa ko an ka marabolo n'an ka bolobadaduguw bɛɛ lajɛlen na u bɛ nana fɛɛrɛ fana sigi sen kan foli ta n'u y'o ɲɛsin gouvernement ma ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan min ye bagan lajɛ ni bagan lajɛ belebeleba min kɛra an ka jamana kɔnɔ yan
ni o ye bagan feerelaw fara ɲɔgɔn kan minnu b'a feere minnu b'a jago minnu b'a mara minnu bɛ bagan ladon yɛrɛ kɛ sa ko ka se k'olu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na jɛkuluba ɲɛmaakura ko ale kɔni baara dira a ma san 5 yaasa taabolo minnu laɲini minnu kɛra bagan maralaw fɛ o ka se ka sigi sen kelen kan togodaw ni marabolo kibaru hukumu kɔnɔna fala yi an b'a daminɛ banamakaw fɛ yen an ti don banamba fiyewu n'an ma don dugutigi ka bulon kɔnɔ nbɛlɛnkɛ sɛnpara an b'a fo banamba dugutigi a n'a ka kankɔrɔ sigi bɛɛ lajɛlen min ye bɔrɔnkaw ye k'olu fo madina sako dugu 7 maaw bɛɛ lajɛlen tubakurakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala ni nbɛlɛnkɛ sɛnpara ale sababuya la dugutigi ɲuman banamba musaka min dir'u ma fala ye k'u ka kɛ ka sanu tɔnɔkantɔnɔ min dira banambakaw ma u ye jɛrɛ de sigi o ka sa togoda la ka bɛɛ lajɛlen wele min ye préfet ale ka dankan fɔlɔ Hama Fofana ale tun b'a kɛnɛ kan sous-préfet ale ni maire dugutigiw ni marabolo yɛrɛ baarakɛjɛkulu minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen nana sa bɛnkɛra min kan sa u ka PDC n'o ye commune ka baarakɛla ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ jiko o ka sɔrɔ min ye kɛnɛya ko ka sigi sen kelen kan kalanko u ma ɲinɛ o fana kɔ nin fɛnba saba ko laɲini de kɛra sa musaka bɛ se ka don mun da fɛ ka kɛ ni u ka mɛrilakaw olu ka PDC o lawaleyali hukumu kɔnɔna ye Segu gouverneur kura ale jɛrɛ kɛ jɛrɛ min n'a ye bɛɛ lajɛlen wele kunasini ko n'o tun ye kalo tile 26 ye sous-préfet min ye Segu marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen ka fara dugutigiw ni kabilatigiw ka diinɛ ɲɛmaw ka fɔtigiw k'u bɛɛ lajɛlen wele yaasa u bɛ se ka kuma cogo min na yiriwaliko ta kumaw kan min ye kɛnɛya ye maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila degun min bɛ Segu dugu yɛrɛ kɔnɔna ka kɛ ni nɛgɛjuru siraw ye ale ni marabolo kɔnɔna da donna nin bɛɛ lajɛlen na min ye Saka Magasa nin y'a ka lajɛba fɔlɔ ye a yɛrɛ n'a ka mara maaw banambakaw fɛ min ye jibondo 3 o kurumbo la jibondo in a fɔlɔ bɛ taa sigi kin minnu kɔnɔna sa o ye Doualalakaw olu fɛ yen ɲamakɔrɔ o fana b'a la ale ni Fofana la musaka in kɔni donna jibondo 3 na sa o ye sɛbɛnwari miliyɔn 63 ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye direct aide ye ale y'i bolo bila jufa la min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa yaasa ka se ka nin kɛ dugutigiw ni dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen fana sen bɛ ko in na k'a yira sa ka fɔ ko nin jibondo 3 kɔni bɛna yɛlɛmaba don sa dugudenw olu ka ko la kin 3 minnu bɛ yen ni olu sugandira banambakaw fɛ ka nin d'u ma an sɔngɔkaw fɛ dugutaa mobili dɔ ko bɛ ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ bin kɛra o dugutaa mobili 2 kan maa minnu ye nin waleya in kɛ nin kalo tile 26 sa a kɛra kilomɛtiri 75 min ye Gawo masuruna la kibaruyaw y'a yira sa ko Bamacɔni ka wale kaba ninnu kɔni sara k'u nana mɔgɔw jɔ fala ye k'an da an disi k'a kan ka 4,000 d'u ma an kelen kelen ka tila ka busan ta k'an timba kosɛbɛ k'u timba an kɔni tɛ timbali la dɛ n'olu b'a la anw m'an jɔ k'a filɛ fɔlɔ k'u ye timbali daw ka fala ye nka dugudenw ko maa 4 min don ko wolomasiri 3 tora k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Masinakaw fɛ yen min ye coopérative ye olu ye baro sigi kɛ maa 200 ɲɔgɔn ko coopérative kɔnɔna sa olu nana ka na jɛrɛ kɛ kibaruyaw bɛ se ka di cogo min fɛɛrɛ kura minnu sigilen don coopérative 5 in maaw bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw don dɔw ta ye ka bagan tulɔ kɛ min ye Masina ale ni Kokiri kɔnɔna na waleya in sa u y'a yira sa ko baɲumankɛtɔn min n'o dɔnnilaw ye ale de kɛlen don k'u dɛmɛ nin na fɛɛrɛ kura min bɛ se ka sigi sen kan ale ni Union faso jigi n'o bɛ segukaw fɛ yen bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ fɛɛrɛ kura minnu b'olu la sa k'o d'u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye baara in kɔni bɛ to sira sa fo nin kalo in tile 29 Masinakaw fɛ yen sifinnaka caman y'a yira k'olu kun taara tunga la nka u y'a ye k'a fɔ halisa Bafula bɛ marabolo la caman bɛ yen olu b'a fɔ k'u taa tunga la tuguni nka ninnu kɔni y'a yira sa k'olu segira ka na bi sɛnɛ k'u ɲɛsin o ma dɔw fana bɛ olu ta kɛ baara wɛrɛw ye bolomayɛlɛma baaraw ale ni min ye tɔliyaw ye fala ye ka se ka musaka minnu olu sɔrɔ ka dɛmɛ kɛ n'o ye dɔɔni dɔɔni u yɛrɛ bɛ k'u cɛsiri u kɔni y'a fɔ mɔgɔ caman ye olu de taara olu y'a ye olu b'a dɔn min bɛ yen yan k'i cɛsiri ka baara kɛ ka to somɔgɔw kɔrɔ dugukolo minnu bɛ i ka du bolo ani ka kabila bolo aw ka jɛ ka baara kɛ k'o tɔnɔ bɔli o da ka di olu la ni taali ye wa olu b'a dɔn k'a fɔ fana kɔsɛ in na olu ye min sɔrɔ gɛlɛya la taali la taji sɔngɔ n'o y'a sɔrɔ bi na kɔni a ma jigin an ka jamana ɲɛmaaw fɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni kɛlen don ka labɔli kɛ Kayikaw fɛ yen Kayi marabolo kɔnɔna sa barosigi de kɛra yaasa k'a jateminɛ min ye Kayi yɛrɛ kɔnɔna na DGCC ɲɛmaa bɛ yen n'o ye Orobo Bayo ye
ale bɛɛ lajɛlen wele sa k'u kana kana kimɛli kɛ taji hakɛ min bɛ yen directeur min bɛ yen sa n'o ye commerce ye n'o ye robo ye ale bɛɛ lajɛlen wele fala ye ko kana ko ka kimɛli kɛ ka kɛ ni taji min bɛ Kayi u ko bi Kayi dugu kɔnɔ fala ye 1,942 569 o essence litiri o bɛ u bolo gasoil o bɛ taa se 2,773 245 o gasoil bɛ u bolo ko nin waati na kɔni Kayi n'a tɛngu dugu n'a bolomadani na Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna ko nin bɛ olu mago ɲɛ nka min ye sɔngɔw fana ye k'olu basigilen sabula jamana ye sɔngɔ minnu fɔ olu de bɛ ka kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur ale yɛrɛ jabala la colonel Adama Bamba ale tun ye ko in ɲɛmaa ye min ye mara kababaw ni mara ɲɛmaaw maa minnu bɛ n'olu sigilen jɛkulu kɔnɔna sa ka se ka taji ni sɔngɔko jateminɛ Kayi kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen u tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan Sikasokaw fana ye jɛrɛ kɛ ka kimɛli kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 3 kana se août kalo tile 20 ma u ko ko sanji kɔni ma tiɲɛni kɛ Sikaso ale dugu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ maa 6 olu fatura dɔw ta kɛra sanpɛrɛn dɔw ta kɛra olu kɔni tora ji la ye u y'a yira sa k'a fɔ jɛkulu min sigilen don sen kan Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔna na ale ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan sa yaasa cogoya min na nin baara minnu bɛ u bolo olu bɛ se ka sinsin cogo min ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo n'o gouverneur ka ɲɛmaa ye o Ibrahim Mahamani ye ale kɔni ye kuma ta sa ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa kunbɛli min sigira sen kan n'o kɛra sababa ye k'a yira sa k'a fɔ ko 100 saradala bi 90 min ye degun ye ni olu kɔni ye waati yɛlɛma degun ye ko u y'olu kimɛli kɛ min ye marabolo ɲɛmaaw ye sa welewelemada bila marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka sa u sigiyɔrɔw dɔn kɔbolo ni babolo minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na ni jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen min ye ji tɛmɛsiraw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bila waati ni waati u ka bɔ ka kimɛli fana kɛ o fana senfɛ sa ji yɛrɛ hakɛ min bɛ ka munumunu Sikaso dugu kɔnɔ bi min ye farakɔdakaw fɛ yen ale ni Locho ko k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa cogo min ji a kana walankata ka tiɲɛni kɛ Sikaso dugu ale kɔnɔna na min ye mairelakaw ye nin y'olu ka laɲini ye fala ye n'i ye an ka jamana kɔnɔna ta k'a bi i b'a ye k'a fɔ ko kɛnɛya ko talen don ba la kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaaw olu fɛ o sababu ye mun ye bi n'i ye Bamakɔ yɛrɛ ta k'a munumunu an tun b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko CSRF olu bɛ ka yɛlɛma bi ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ye a bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔso minnu ma sa ko hôpital du district min ye sojanbaw ye olu de bɛ ka wuli an ka marabolo 6 minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi o baaraw de bɛ ka sigi sen kan baara ninnu kurumokarila sango jamanakuntigi a ko ninnu don k'a yira sa k'a fɔ ko maanifin ni kisili foyi t'o bɔ kogojanbaw sojanbaw su ni tile yele bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ baara bɛ ka dasi cogo a bɛ ka dasi ten sabula ko in yɛrɛ dilen don maa min ma n'o o ye société min bɛ yen n'o bɛ ka nin baara kɛ n'o ye entreprise ye a tɛgɛnɔ bɛ baara caman na bi Mali kɔnɔna na baara minnu ye malidenw wasa kosɛbɛ o la sa min ye baara in ye colonel major Asaba Jalo ko su ni tile ale bɛ ka taa zole da ye cogo min fala ye ayiwa kɔsa in na k'a yira ko jamanakuntigi yɛrɛ bɛ ka se ka t'u lajɛ dɛ baarakɛlaw kɔni bɛ baara in kan su ni tile sayira layidu mun fɔra a layidu a bɛna kɛ a bɛ kana sa seyɔrɔ la ninnu fana kɛlen don ka sa baara yɛrɛ tɛ jɔ fiyewu maaw kɔni ɲɛ bɛ so ninnu wulilen na yɔrɔ caman na dɔw kɔni ta bɛ ka taa ban yɔrɔ dɔw ta bɛ ka sangaso bɛ ka yɛlɛ min kɔni ka di maliyɛnw ye nin na fala ye o ye kɛnɛya yɔrɔ ka sɔrɔ a ka caya a sɔngɔ ka ja bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min du ni kabilaw bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka na an cɛ tuguni ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔna na ninnu ka kɛ an nagakɔrɔ ala ye kɛ sogonikɔtɔ in fala ye n'o banna on zon fini Gabriel Touré a tɔ na to sa a baara kɛcogo ɲuman a n'a sigicogo ɲuman ɲɔgɔn kan so jɔcogo ɲuman o bɛ ka kɛ bi société in fɛ n'o ye baarakɛjɛkulu in ye min ye yɔrɔ caman jɔ an ka Mali kɔnɔ ka yɔrɔ caman kurakuraya an b'u fo ka ministre Asaba Jalo ale yɛrɛ fo nin miirina ɲuman in na sifinnaka dɔw olu bɛ wuli ka jɔ la ni olu kɛlen don k'u kɛ lasigidenw ye baɲumankɛ lasigidenw minnu bɛ taa sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fasodenɲumanya waleyaw kan nin kalo in tile 25 INGS kɔnɔna na u ye baro sigi kɛ hakili jagabɔ fɛɛrɛ min sigilen don bi bɔlɔlɔ sanfɛ n'a b'a fɔ ma ko intelligence artificielle Mamadu Ba ale de kɔni tun ye kumatigi ye a ko bi sɔrɔ min bɛ se ka kɛ jagoko ta nasira fɛ hakili jagabɔ sira in fɛ tɔnɔ min bɛ se ka sɔrɔ a la fɛɛrɛ minnu bɛ a la ani kɔlɔlɔ minnu bɛ a la n'o ye IA ye a y'o ɲɛfɔ kɛnɛya ko ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ baara sigili i yɛrɛ tɔgɔla ta nasira fɛ nka ko
maaw k'u kɔlɔsi sabula kibaruya caman bɛ yen olu fana ye kibaruya jugu ye fɛn caman bɛ yen olu fana tɛ sigilen sen kan u k'u hakili to u yɛrɛ la o fɛɛrɛw bɛ a y'olu fana dɔw f'u ye a ye kangarida fana kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma u ka n'u yɛrɛ to fɛn minnu tɛ nafa foyi s'u ma bi diɲɛ fan 14 fɛ denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔlɔ kan olu bɛ ka tɔnɔ de bɔ yaasa ka se ka u yɛrɛ maamago ɲɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan u n'u jɛɲɔgɔnw k'an ka sifinw ka miiriya ta olu kan ka hakili jagabɔ kɛ baabu in ale sigikun y'o ye lakununi sifinnakaw ka se k'o kɛ min ye ambassadeur citoyenneté maaw ye u ye nin baabu in kɛ INGS ale kɔnɔna na fala an bɛ to bɔlɔlɔ ko kuma humu kɔnɔna na ka taa kunnafonidilaw ka soba la n'o o ye aki ye cɛritigɛ jɛkulu min sigilen don sa ka kunnafonidilaw ka bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ autorité de la communication n'an b'a wele datigɛ la ko aki ale ɲɛmaaba n'o ye Gawusu Kulubali ye monsieur ale ye maaw bisimila fala ye sini lasigiden n'o b'an ka jamana kɔnɔ i sen bɔ a kɔnɔ ka taga min ye aki jabala la ka taa aki baarakɛcogo lajɛ kumaw senfɛ min ye aki maaw ye u ko f'olu ka taa kalan kɛ sini fala ye fɛɛrɛ min bɛ aki bolo sini bolo nin ye bɔlɔlɔko ta na sira fɛ kunnafonidiko ta na sira fɛ jamana yɛrɛ la kɔlɔsiliko ta na sira fɛ ani ka se ka dɔ fara aki maaw ka dɔnniyaw kan u ko k'u bɛna n'o baara kɛ aki ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan bi télévision so minnu bɛ sinikaw fɛ yen olu ka se ka na baara kɛ an fɛ yan yiriwaliko ta na sira fɛ bolodiɲɔgɔnma ta na sira fɛ min ye an ka jamana yɛrɛ fana ye a bɛna n'a jigi kɛ aki bɛna n'a jigi kɛ lasigiden bɛ yan n'o bɛ sini tɔgɔ la ka se k'a fɔ ɲɛna sa fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo u bɛ se cogo min na ka se ka dɔ sɔrɔ o dɔnniyaw la aki maa minnu bɛ yen bi olu sen ka don o baaraw la séminaire ni baaraba minnu bɛ k'u fɛ yen n'o bɛ kɛ kunnafonidilaw ka ko humu kɔnɔna ni kɔlɔsiliko ta na sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aki yɛrɛ ka ko fanba ye min ye bi fala ye o de ka fɛɛrɛ sɔrɔ maa bɛ yen ke e kɔni bɛ kunnafoni di télévision na i b'a di arajo la i b'a di gafew kɔnɔna na i b'a di bɔlɔlɔ sira fɛ ka minɛn sɔrɔ n'an b'a fɔ ma monitoring k'o jɔyɔrɔba sɔrɔ yaasa lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ cogo min na foyi kana tɛmɛ u kan ni siniwaw sera k'u dɛmɛ o la kuma ninnu senfɛ u y'o fana fɔ u y'a yira sa k'u bɛ waleɲuman dɔn kɛ sini lasigiden a y'a sen bɔli min k'a kɔnɔkɔrɔ ka na u fɛ yen ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o baara in na APDP ale fana ye welelemada bila sa a ka maaw ma maa minnu n'olu y'a ka lasigidenw ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa kibaruya minnu bɛ maanifinw tɔgɔ la ka sa n'o ye bugunatigɛw ye olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min kibaruya bɛ ɲini cogo min na jɛlenya kan a ka se ka lakana jɛlenya kan cogo min na min ye vidéo de surveillance ye caméra de surveillance maɲɔgɔnlaw minnu bɛ yen n'u bɛ lakɔlɔsiliw kɛ duw kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana ye APDP ɲɛna tulo ye an ka marabolo kɔnɔna na baara min bɛ yen n'o bɛ nana kalifa u la u k'a minɛ ka ɲɛ mara kamabɔli ɲɛmaaw fana bɛ yen fana u k'a dɔn k'a fɔ ko u n'olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye primature maaw ye ministre sow u bolofara minnu bɛ yen u ka marabolo kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ fala ye tile 5 ɲɛfɔli bɛna na k'u bɛɛ ye APDP ka baara kɛcogo n'a ka ko sigicogo la ka fara a yɛrɛ ka lasigidenw kan Mahamudu Samaseku a ye hakililajigi kɛ APDP yɛrɛ ani jamanakuntigi ye min ɲini fɛ marabolo olu bayɛlɛmali la bi k'olu kɛ bɔlɔlɔ sira kan yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw bolo cogo min o tɛ se ka taa fiyewu fo APDP sen ka don o la a jɔyɔrɔ ye min ye o la a y'o ɲɛfɔ o baaraw kan ka kɛ cogo min na a y'o fana ɲɛfɔ k'a ɲini APDP maaw bɛɛ lajɛlen fɛ sa u k'a dɔn k'a fɔ ko bi u ka baaraw kɔnɔna na fala ye k'u k'u hakili to intelligence artificielle la a n'a kɔlɔlɔw n'a degun n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen u kana t'u firi o kan ko baara ka teli ale sira fɛ ka taa ngalamu kana d'ale sigilen ma u ko sira sunu ka da anw ye dɛ fala ye n bɛ lafiya yɔrɔ min na an bɛ taa kɔni y'a ɲininka a y'a f'u ɲɛna kɔni sira dɔ min ka ɲi a kan ka matarafa nka u k'u jija a kana kɛ kɔlɔlɔ ye u ka baara ma don nataw kɔnɔna na tile 5 o de bɛna kɛ baara in na APDP ale jabala la Bamakɔ yan lasigiden minnu b'a la cogo min na faso fana ka cakɛdaw ni baarabolodaw ka taa se premier ministre ni ministre ka baarakɛyɔrɔ ma fala ye u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ ka APDP ale jabala la Bamakɔ yan. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la
trésor pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. muso jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na olu nan'u ka lajɛ belebeleba kɛ yan ale ni jamana minnu bɛ yen ni kwaji o b'olu jamanaw kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri bɛ muso du ani denmisɛnninw ka ko kunna a jɛɲɔgɔn n'o o ye Ablaye Diop ye o fana yera baara in dayɛlɛli la araba tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na yan farafinna keleyatɔma ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o bɛ muso ka ko kunna ale ni lakana ni bɛn kunna n'o ye Liberata Mululamu ye ale yɛrɛ bɛ ko in kɛnɛ kan sa u y'a yɛrɛ sa ko baara in yɛrɛ kɛ kun ye min ye muso minnu bɛ bɛn cɛ fɔ ni kan bɛ kɛnɛ kan cɛncɛn fo ka jamanaw ale ni kwaji jamanaw kɔnɔna na olu ka se ka fɛɛrɛ sigi Bamakɔ kɔnɔna na sa u ka kuntilennaw ye min ye kɛlɛ kunbɛnw ni kɛlɛbanw ale ni basigi ni lafiya nali la Ablaye Diop y'u fo ni miiriya in na miiriya min ye bɛn miiriya ye n'o bɛ bolo ni ɲɔgɔn ma ko fɔ farafinna muso ni du minisiri fana y'a jira sa k'a fɔ musow kɔni de kɔni jɔyɔrɔ ka bon bɛn ni cɛ fɔ ni kan bɛ sigili la kosɛbɛ u ka gadon kɔnɔnaw la u ka baarakɛyɔrɔw la min ye musolakaw yɛrɛ ye bɛn taamasiyɛn ko o bɛ sɔrɔ olu la wa min ye muso ka sanayɛlɛ ye o tɛ kɛ fiyewu du ale ni kabila ni sigida ka lafiya kɔ k'o ka dɔn yaasa yiriwali ni bɛn kuntalajan o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka marabolo kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen Kokajɛ ni o ye fɛɛrɛ sigilen ye Kayi directeur régional de police fɛ n'o ye Tapa Uri Demba Jalo ye Fala ye Kokajɛ a lawaleli hukumu kɔnɔna na sa Kayi policiers bɛ n'a fɔ ma ko commissariat spécial du chemin de fer i b'a yɔrɔ dɔn sabula Asimi taara brigadier da yɔrɔ min na terrain fɛn yɔrɔ min na yen dɛ de o kɛrɛfɛla in don Fala ye 2023 u y'a yira sa k'a fɔ ko yen commissaire ale tɔgɔ de ye commissaire principal Lasana Jakite ye maa siganama 6 ale bolo dara olu kan nka ninnu ka ko ni maa tɔw ta tɛ kelen Fala ye ninnu ye joli suyɛnnaw ye ka joli feere waleya in de bɛ kɛ cogo di sa a yira sa k'a fɔ sa ko min ye joli dɔ kɔni ye sa min bɔyɔrɔ ma dɔn o de nana sa ko maa dɔ kɔni tun bɛ dialyse la ko joli minɛ na k'o la joli in bɔyɔrɔ ma dɔn jɔn nana ni joli ye joli sɔrɔla cogo di kuma misɛn cayara banabaatɔ dun kɔrɔtɔlen don ale ka se ka furakɛ o la sa sɛgɛsɛgɛliw m'a bolo ma u ye ɲinini kɛ sa ka joli tigi dɔ maa 6 tɛgɛ dara olu kan min ye baliku ɲɛnatigɛ dɔ bɛ a la Fala ye OS san 54 ale kɔni ye personne âgée AC o fana ye san 57 ninnu ye baliku ye dɛ n tɛ denmisɛnninw ye dɛ FK 42 ale y'o ye AD ye san 20 ye SOT san 26 YM 34 sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ juru jan kelen na Fala ye u b'a kɛ cogo di n'u ye e wele sisan ko joli bɛ u bolo u b'a f'i ɲɛna fana ko joli k'u bɛ se k'i joli fana ta min ye 11 i b'o di u bɛ joli bɔrɔ kelen feere i ma wa min ye 7 ani 200 i b'o di u b'i joli ta u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ne kɔni bɛ sen na sa Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa joli feere min bɛ yen a jurujan a taara bɔ ni maa ninnu de kan sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw min ye Tapa ka maaw olu y'o kɛ a kun filanan u y'a di kiiri tigilamaw ma maa minnu ye ɲɛbila baara in kɛ sa n'o ye commissaire Kamara n'a ka maaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn police directeur régional ba n'o o ye contrôleur général de police Youssou Kone nin ye ale ka laɲini ye ka kɛɲɛ ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye policelakaw ko k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko ni sigana ko ni maaw y'a ye 101 i ka o wele k'i ka damakasi kɛ a tɔ olu b'o ɲɛnabɔ sɛbɛn fasirila maa min fɛ comme Paul Berthe ale police direction ba olu ka kuma lasela n'u ka kunnafoni di ko bɛɛ lajɛlen o ɲɛmaya bɛ ale bolo Fala an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na sapeur pompier olu bɛ ka dugukolo jɔ u yɛrɛ ye u ka baɲumankɛtɔn n'u ka bolodiɲɔgɔnmatɔn n'o sigilen n'o sen kan n'a fɔ ma ko Michel ale kɔni ye dugukolo dɔw sɔrɔ misalakaw fɛ Kalabankɔrɔ kɔnɔna na yaasa ka se ka o di a ka tɔndenw ma sa o baaraw kɛra nin kalo in tile 27 kunungo misalakaw fɛ yen ministre min bɛ yen n'o o bɛ dugukoloko kunna olu tun b'a kɛnɛ kan u yɛrɛ ka Michel o ɲɛmaa n'o o ye Umar Sogoba ye o fana tun bɛ yen ministre min bɛ secrétaire général bɛ ministre Dawudu ka secrétaire général Fala ye o de ye Umar Sogoba ye u ka Michel ɲɛmaaba o ye colonel Ablaye Gariko ye maa min bɛ yen n'o ye du
ale ni dugukoloko minisiri ye sa o ka maa mafalen tun bɛ kɛnɛ kan o ye Umaru Samake ye u y'a yira sa ko so ninnu kɔni 45 o de sera ka jɔ F4 ni F o ka ɲi o ye yɔrɔ fɛrɛlen ye bari de kɔmuso F4 ni F5 olu ma ɲi a ka fisa ni dɔ in ye dɛ fala ninnu bɛ yɔrɔ a ka fisa n'o ye dɛ a ka bon n'olu ye dɛ ni F4 ni F3 de ye terrain fɛrɛlen don kosɛbɛ mètre 300 a koorilen ɲɔgɔn kan n'a ma fɔ ma ko carré fala ko musaka min donna na sapeur pompier yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu fɛ n'o ye Michel ye 1,871,000 u y'o de don dugukolo la ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a yira sa ko kalekan ye min ye sapeur pompier kelen so kelen ko baara de bɛna to sen na sa maa kɔni bɛ Michel kɔnɔ i ka se ka so sɔrɔ yanni ka taa retraite la i k'i ka siso ni i ka du sɔrɔ i yɛrɛ tɔgɔ la ɲɛmɔgɔw bɛ k'u dɛmɛ baara ninnu ka se ka kɛ sariya ani bonya kɔnɔna na ka kɛ ni ale ni dugukoloko minisiri so min b'an ka jamana kɔnɔ o ka k'o ye ko kɛnɛ in ka ɲi u ye du kura 53 u y'o fana kabakuru fɔlɔ da kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o so bɛna jɔ yɔrɔ minnu na o ye Guana ye Kati kɔkɔ plateau Banankɔrɔni ale ni Jalakɔrɔbugu ko olu bɛna jɔ ye ka du ka tɔndenw olu bɛɛ lajɛlen ma directeur général min bɛ yen ni ale bɛ bolimafɛnko kunna n'o ye Mahamadu Cerno Soye ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kununko fala ye ka na direction régionale de transport kɔnɔna na Bamakɔ yan ka taa lajɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo di plaques bɛ ka dilan cogo di plaque joli dilannen don plaque joli ma dilan mun ni mun bɛ yen baara yɛrɛ bɛ suguya jumɛn na bi a taara sɔrɔ sa plaque ba 70 fala o de dilannen bilalen bɛ yen ko maaw ka t'u ka plaques ta so côté u y'a ye fana k'a fɔ ko kɛnɛ ka ɲi a b'a fɔ masa ko immatriculation minnu bɛ taa ko ka taa u ka mɔbiliw immatriculé fala ye 2,970 o bɛ yen o bɛ taa bɛn min ma sa o ye 3,442 minnu bɛ sen na bi n'olu kan ka yɛlɛma sabula sa ne bɛ nin mɔbili feere ma sa ne bɛ fɛ ka yɛlɛma i tɔgɔ la a bɛ fɔ ma mutation olu baaraw bɛ ka kɛ min ye directeur ye sa a ko carte grise min bɛ yen o ye 659 o de bilalen bɛ yen maa ma taa min nɔfɛ so a ko a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fala ye maa ka plaque dilannen bɛ yen n'i ye sɛbɛn don i ka mobili carte grise ani ka mobili sɛbɛn wɛrɛ minnu bɛ direction na i ka taa nɔfɛ fala ye ko yɔrɔ falen don minɛnw bɛ ka ca kuraw dun bɛ ka dilan ka fara a kan fana ale yɛrɛ bɛ min ɲini bi baara kɛcogo ɲuman kɔni a wasar'o la kosɛbɛ a tɔ ye sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ anw y'an ka plaque yɛrɛ a sɛbɛn tunun n'an bolo de so fana bɛ ninnu dɔw ta tunun n'u bolo koyi n'i ko k'u kana nin papier k'u ka to ka plaque retirer a tɛ yen san ye dɔw gosi n'u ta ye katakatantigi ninnu caman kan san y'u gosi n'u ka papier ye a t'u bolo a dun sɔrɔli bɛna gɛlɛya dɛ so kɔni ko sa ko a b'a ɲini direction mɔgɔ fɛ fala ye k'u ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan joona yaasa min ye maaw u bɛ se cogo min na ka se ka t'u ka sɛbɛn olu ta DGCC ale bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen u ko Sirakɔrɔ Megetan fala ye k'u taara bɔ taji bondon belebeleba kan min bɛ ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min ni maa si sagona t'a la n'a bɛ ka kɛ sariyaw ka taa olu juguya la kɔlɔlɔ min b'a la k'a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ tasuma ye a bɛ se ka ci wa min ye sigida ye a bɛ se k'o fana tiɲɛ DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin taji yɔrɔ in kɔni olu ma foyi faamu min ye yɔrɔ in ye a sigili sen kan a n'a baaraw wolomasiri ta wale sera ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka taa nin yɔrɔ in ye o la sa u y'a yira ko nin waleya mun filɛ nin ye nin ma ɲi bi nin ma ɲi sini sabula a bɛ ka kɛ min ye ka taa maaw ka ɲɛkumu kan DGCC sa k'a bɛ wolomasiri tabaw ni lakanabaaw bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka nin yɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw bɔ maaw bɛ se ka kisi cogo min fɔlɔ sabula ni tasuma wulila a la o de ka jugu wa ɲɛ b'a la ta fala ye taji bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ sisi min bɔ a n'a bɛ gazi min bɔ o kɔlɔlɔ ka jugu ni a tasuma minɛ ye donc u y'a yira sa k'a fɔ a kan ka lasago cogo min na o baara si tɛ ka kɛ kɛnɛjalan ka tan cogo la ka nin to tan ko nin tɛ sɛbɛnna ko ye olu kɔni y'an minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an t'a dɔn n'an yera dɛ an kɔni y'an dogo fɔlɔ an dogolen don fɔlɔ yan'o k'an ye n'an bɔr'o la fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye jamana kɔkan kibaruyaw olu la.
ko kan kibaruyaw la Camerounukaw y'a yira sa ko maa bɛ ni telefɔni kura bɛ olu bolo tablette n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen ko ni bɛ donna olu fɛ walima n'a b'i bolo u ka jamana kɔnɔ fala ye septembre kalo tile fɔlɔ ko k'a bɛɛ dédouaner u y'a yira sa ko nin waleya in kɛkun ye min ye sa kɔlɔsili ka kɛ sabula a yira k'a fɔ ko min ye ŋanamu ni ko caman ɲɔ ɲɛlen no bi bɔlɔlɔ sira fɛ a telefɔnitigiw u tɛ se ka ye Ugandakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ebola ye tile 40 a donnen kɔ olu fɛ yen olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la k'a kɛlɛ k'a ban pewu jɛnsɛrɛki naani tɔgɔla tɔ min bɛ yen n'o sigilen don kɛnɛyako kunna o yɛrɛ y'a yira sa ko waleya in ye tiɲɛ ye Uganda yɛrɛ maaw fana bɔra sa ka kuma barosigi k'a ko la k'a yira k'a fɔ sa ko Ebola kɔni donna olu fɛ yen olu sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'a labɛn ka se k'a sigi sen kan ka se k'a kunbɛn u ka jamana ale kɔnɔna na Norvège jamanakuntigi n'o ye Arla de Norvège ye n'a si bɛ san 89 na k'u y'ale ta da kɛrɛnkɛrɛnnen na ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la bana min b'a la k'o ye jolibana ye bana in ko a ka jugu kosɛbɛ min ye u ka masakɛ sigiyɔrɔ Norvège-kaw fɛ olu yɛrɛ de kibaruya in ale di min ye États-Unis-kaw fɛ yen Khalid Sheikh Mohamed Aled ni ale jatelen k'a ko maa min ye 11 septembre yɛrɛ kojuguba kɛ san 2001 États-Unis-kaw fɛ yen k'ale ka kiiri dɔgɔdalen ka bɛn min ye juin kalo tile 5 ma san 2028 k'a bɛna kɛ Guantanamo yɔrɔ min yɛrɛ la fana a minɛlen don n'a bɛ kaso la n'a ka kiiri fana kan ka sigi ye sɔrɔsilakaw k'olu de kan ka kiiri baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Italie farikolo ɲɛnajɛ tɔnba n'o ye Fédération Italienne de football fala ye k'u y'u ka dɛmɛ cɛ ka bɔ Gianni Infantino kɔrɔ han ale bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ka taa FIFA ɲɛmaaya la san 2027 mars kalo la ko u tɛ jɛn n'a ye a ka kɛ cɛbɔ ye wa olu tɛna a dɛmɛ tuguni min ye Italie ye ale bɛna fara jamana kan n'o ye Suède ye Écosse ale Nouvelle-Zélande olu bɛɛ lajɛlen tun y'a fɔ Infantino ɲɛna ko ale kɔni n'olu tɛ tuguni farafinna fana ko maaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ kuma tɛ arabu jamanaw la fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko Infantino k'u tɛna se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma tuguni ka kɛɲɛ ni a ye fɛɛrɛ min sigi sa ko ka Coupe du Monde di jɛkulu wɛrɛ ma u ka o baara sigi sen kan nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ bi ye juma ye Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ min ye jamana Ala ka kɔlɔsi Ala ka basigi sini kɛra labankoɲuman Ala k'o d'a ma ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen